kan dɔ ani furutu kan dɔ fili lafiɲɛ fɛ ka bɔ fasodenw fɛ bɔlɔlɔsira kan min kɔnɔ maa dɔ y'a yira ko fanga dafiri dɔ bɛna kɛ Burkina Faso min bɛna kapitɛni Ibrahim Traoré ka fanga ɲɔngiri. Nin kuma ni jɛnsɛnna jamana fan 4 bɛɛ ra nka maa si m'a lɔn ni tiɲɛ don walima ni nkalon don. Yanni sɛgɛsɛgɛliw k'a to nin ko ni tiɲɛ ka lɔn, fasoden dɔ ye ɲɔgɔn kan fɔ kunu tɛnɛnlon Wagadugu ka place de la Révolution na. Olu ko o ma jɛn n'a ye ni fanga kura bɛ fɛ ka dafiri. Mugu ni boli tun bɛ nin wulikajɔla ninnu cɛma. Et derrière ce président-là. Donc c'est pas la peine que quelqu'un tente encore. Mɔgɔ si kana yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ ko a bɛna fanga ɲɛma kura ni ben walima ka Burkinabɛw yɛrɛ ka basigi firiki. Bibi nin na anw ka amina ko ye min ye ka se an ka jamana lankanaya ani k'a minɛ ka bɔ maa jugu bolo. O kɔrɔ de ye ko waliya foyi tɛ se ka kɛ nin kɔfɛ ni maa minnu tɛna se ka n'an dɛmɛ k'an ka jamana lankanaya u tɛ se ka n'a fɔ ko bɛ fanga dafiri. Donc nous sommes contre cela, c'est pour ça que nous sommes là ce matin. En fait, depuis la nuit, on a des militants qui étaient là la nuit, qui ont dormi ici. Et ce matin, nous sommes venus prendre la relève. Philippe Kabore, capitaine Ibrahim Traoré Singorma Dondola Doye. Nous, on demande pardon à tous ceux qui veulent faire ça là. N'a sɔrɔla fanga dafiri dusu bɛ maa dɔw ra anu bɛ u dari k'u ka sabari u kana nin wale jugu nin kɛ. Olu yɛrɛ y'a ye général Gilbert Diendéré t'u faga fulancɛ fanga dɔ dafiri a ma ɲɛ a bolo. O de kosɔn an bɛ kangari gbasi maa minnu bɛɛ faga fulancɛ fanga nin dafiri k'u ka sabari u kana an nugu don baasi wɛrɛ kɔnɔ. Nous on les demande pardon d'être sérieux. Hakilina jigira capitaine Ibrahim Traoré ye fanga ta septembre kalo tile 30 tɛmɛnen ale tun ye fulancɛ fanga dɔ wɛrɛ dafiri min kalifa tun bɛ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba le fɛ. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.